waliɲuman an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma an y'a fɔ ni ye ladalasigii ye ne ni waati ninnu sera ka ban tileganfɛ tanna kɔni o mana gosi ayiwa anw bɛ don ni gafew ye kelen kelen k'a ta min y'a kɔnɔkow ye ka se ka olu ɲɛfɔ waliden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen o baara an b'o o kelen de la tuguni bi ye tarata ye octobre kalo tile 4 san 2022 ayiwa an bɛ don ni an ka gafe kunnafoniw ye ayiwa gafe fɔlɔ min kɔni b'a ɲɛkɔrɔ o de bɛ tali kɛ min ye le pays ye ayiwa ko ni sɛgɛ kɔni ye ni ayiwa sɛgɛ kɔni ye duga walima o den ta k'a bɛ fɔ i na komi dugulamini ayiwa n'i y'o o dabɔlen ayiwa walima ko a bɛ fɔ cogo di ayiwa mina mun ayiwa o hukumu kelen la sa an bɛ don ni an ka sɛbɛn fɔlɔ ye ayiwa a kɛ to an b'o da nin wale ninnu bɛɛ lajɛlen nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kan an y'a fɔ cogoya min na min ye kunnafoni ye halisa gafe kunnafoni ayiwa ale hukumu kɔnɔna don min bɛ tali kɛ bi an bɛ waati min na Mali finitigilakaw olu ye wulikajɔ min kɛ kalo in tɛmɛlen n'o ye septembre kalo tɛmɛlen a wolola mun na Mali finitigiw u ka ɲɛmayaso ale ka kunnafonidiso min bɛ n'a bɛ wele ko DIRPA ayiwa olu kɔni y'u da don a caman na min bɛ tali kɛ hali EIG la u kɔni y'a jira k'a fɔ kuma min bɛ ka fɔ ka bɛn n'o ye o sɛbɛkɔrɔ tɛ tiɲɛ ye bi wa o tɛ tiɲɛ ye sini ayiwa a jira k'a fɔ ka bɛn ni o wale ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen Mali finitigilakaw an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ banbaaci wale maa 73 ɲɔgɔnna si la ka bɛn ni septembre kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye dankari kɛra olu la maa 150 ani 6 olu de kɔni minɛra ɲininkali gɛlɛn o kan ka ko olu la min bɛ tali kɛ u bolofɛnw kɔni na caman kɔni o fɛnɛ sɔrɔl'o la min bɛ se ka tiɲɛ o kɔni o fɛnɛ tiɲɛn'u kɔ i b'a ye k'a fɔ nin wulikajɔ ni nin se a ma taa baara caman kɔ o baara ninnu dɔ o ye finitigilakaw u ye wulikajɔ min daminɛ kabini décembre kalo san 2021 waati ayiwa i bɛna ye k'a fɔ plan Mali ko ka taa bila plan kiletigi la olu de kɔni ye wulikajɔ kɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na banbaaciw dogotu a kelen o kelen b'u la ayiwa u bolofɛnw olu bɛ sɔrɔ fan o fan ayiwa ka kara ni leni min m'u ɲɛ la k'a bɛɛ lajɛlen sama k'a bɔ u ɲɛ la i b'a ye an bɛ waati min na min ye pankuruw ye olu kɔni ye wulikajɔ caman kɛ ayiwa banbaaciw olu bolofɛnw olu bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ni a bɛ fɔ olu ma u ka plan logistique ale ni minnu ni olu bɛ taa wa ka bolofɛnw d'u ma walima ka kɛlɛkɛminɛnw k'olu d'u ma ka se ka o bali cogoya min na Mali finitigilakaw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ ninnu de kɔni nana kɛ sababu ye banbaaci ninnu fanga min ni se min b'u bolo caman kɔni o bɔr'o la nin waati in na an ka hakililajigin kɛ nin kalo tɛmɛlen na Mali finitigilakaw u ka pankuru 20 pankuru 107 o de ye sanfɛla ninnu k'olu fiɲɛw s'olu susa k'u lajɛ ayiwa o fini o baara ninnu na i b'a ye 91 ayiwa o kɔni o de ye ka taa mugujugu k'o seri banbaaciw kan ayiwa 75 o kɛra ka finitigiw an'u bolofɛnw ka se ka olu ta ka bɔ yɔrɔ dɔ la ni ka taa yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ la o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen banbaaciw u bɛ dogotu min na yaasa ka se ka olu yɔrɔ la dɔn ayiwa min ye wulikajɔ min pankuruw fɛ o bɛ t'i jɔ fɔ 41 ɲɔgɔnna si la ayiwa bi an bɛ waati min na Mali ɲɛmayaso finitigilakaw ka yɔrɔ la ni u ye kunnafoni di yɔrɔ u y'a jira k'a fɔ bi olu kɔni ye wulikajɔ min kɛ ka bɛn ni décembre kalo ye san 2021 ka n'a bila bi la a wulikajɔ a wusayara ni san 8 walima ani san 9 laban min tɛmɛra ni min bɛ tali kɛ banbaaciw olu yɛrɛ kɔni kɛlɛli la ka bɔ anw ka jamana a fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna colonel Dambele a kɔni ye a jira k'a fɔ ko bi an bɛ waati min na banbaaciw kɔrɔn fɛ u kɔni u dɛsɛra yen fo ka taa se Mali cɛmancɛ bolo ma u dɛsɛra yen o kama u bɛ ka yɔrɔ wɛrɛ kuraw k'olu ɲini u yɛrɛ la waati laban in na an y'a ye Kayi gouverneur sira fɛ ka bɛn ni 14 septembre ye ayiwa u ye gɛlɛya k'a ta k'a lase u ma ayiwa min kɛra sebabu a yelen ni n'o ye toro dɔ yɛrɛ kɔni cɛ ye a labanna maa 2 kɔni ni tora la maa 4 olu kɔni jugina ka bɛn ni n'o ye septembre kalo tile 22 yɛrɛ ye ayiwa o mara kelen na min ye banbaaciw ye u ye wulikajɔ kɛ ayiwa maa 6 olu kɔni ni tora la ala ka ɲinɛ u la min ye maa 11 ye olu kɔni an b'a fɔ ko olu jogina tiɲɛ don maa caman bɛ ka jɛkulu min n'a bɛ fɔ ko EIG u tɔgɔ kɔni a bɛ fɔla bi nka EIG u yɛrɛ u bɛ min ne caman ko bi ko Minɛnka mara k'o bɛ EIG de bolo ayiwa Sulemani Dambele n'o ale ye DIRPA yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ nin wale in kɔni ni nin kuma in tiɲɛ t'a la bi wa tiɲɛ t'a la sini nka min bɛ tali kɛ CSP la ko cadre ayiwa min ye permanent ye
olu cadre stratégique permanent wa mi wale mi koni kera anno Mali finitigu no olu yɛrɛ koni cɛ ni waati na k'a bɛ yira k'a fɔ Mali finitigu maa dɔw de tun wulikajɔ ta ko u sɛgɛrɛ o wulikajɔ jaabi ayiwa ko o de nana bɔ nin yɔrɔ kofɔlen na nka y'a da ka ɲininiw kɔni bɛ sen na don min na jaabi min bɛ sɔrɔ a tɛna kɛ maa si negela ye Fasiri sɛbɛnba ale ye Isa Gindo k'an ka taa o laban o ye boli ye min bɛ tali kɛ an ka kalanko ta sira la ayiwa a kɔni a fɔra dununba gosira ekɔliw olu taara Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ ka bɛn ni octobre kalo tile 3 ye n'o o kɛra ka tɛnɛn don ayiwa i b'a ye k'a fɔ mun kun laseli la a b'a yira k'a fɔ finita kalanta yɛrɛ ayiwa k'a kɛra Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ o yɔrɔ ayiwa ni kalan bɛ se ka ta yen nɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye ko kɔni o baara ninnu kɔni a daminɛra ko ye nka i bɛna ye k'a fɔ waati kɔni tɛmɛlenw na ayiwa san tɔw olu yɛrɛ kɔni donna ni gɛlɛya ye cogoya min na a ko e ko ɲinɛnta yɛrɛ fɛnɛ a tɛna don n'o gɛlɛya kelen ye wa ɲininkali yɛrɛ kɔni o kɛra a yira k'a fɔ kalanw kɔni olu yɛrɛ kɔni taara nka sama-samali kɔni o bɛ n'o ye min ye kalanso ɲɛmaaya o bɛ maa minnu bolo ale fo ka taa se gouvernement yɛrɛ ma olu ni syndicaliste minnu bɛ n'a bɛ fɔ olu ma syndicaliste de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 i bɛna ye k'a fɔ n'i y'a ye waati yɛrɛ kɔni tɛmɛlenw na Mali n'o ye kalankaramɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni sɔnna min ye ka se ka u ka hakɛw olu ɲini k'a ɲɔngiri bari ka d'a kan jamana yɛrɛ kɔni binna gɛlɛyaba kɔnɔ gɛlɛya min ni a kɛlen bɛ ka kɛ tɔɔrɔba ye ka se jamana ma ayiwa olu sɔnna hakɛ ɲini min bɛ sen na ayiwa olu ko u bɛ jɔ u ka hakɛ k'a kɔ fɔlɔ o kama article 39 ayiwa o kuma o kɔni o jɔra kalankaramɔgɔ yɛrɛ kɔni fɛ nka kabini don min na ni o ye CEDEAO ka taa se UEMOA ma olu ka gɛrɛntɛ yɛrɛ kɔni wulila ka bɔ Mali jamana yɛrɛ kɔni kan ayiwa kalankaramɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ma wale ye jamana ɲɛmaaw fɛ min b'a yira u la k'a fɔ ko hakilina min ye ka article 39 ka se ka ale waleya o m'o hakilina kelen ye o yɛrɛ jamana ɲɛmaa ninnu yɛrɛ kɔni yɛrɛ kun nka min ye halisa min ye kalankaramɔgɔw u ka ɲɛmaaya so n'o ye lafasani tɔn olu y'a yira k'a fɔ halisa u ka dɛmɛ bɛ Kayi Sikaso fo ka taa se Bamakɔ kalankaramɔgɔ minnu wulila yen hakɛ ɲini sira fɛ n'u yɛrɛ kun ko k'u bɛ taa baara bila la ayiwa min ye synergie a ko a ka dɛmɛ bɛ ninnu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma ekɔli yɛrɛ kɔni a taara min ye Dedu Usumani a ko ten ekɔli taara a kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni hakili sigi nka min ye ɲininkali yɛrɛ kɔni tɔ ye a tɔ bɛ yen halisa ko ye ayiwa a fɔra ko ekɔli taara fan bɛɛ wa bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ nin nɔ o kuma in e ko anw tɛ a lajɛ ni tiɲɛ b'a la wa yalima a ko yɛrɛ kɔni bɛ cogo di nka minisiri ko an bɛ waati min na olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyalen don bari a fɔra cogoya min na a kɛra ten jamana ɲɛmaaw olu ka wulikajɔ o kɛra sababu ye kalan yɛrɛ kɔni taara k'a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'o di jamana ɲɛmaa ma fo ka taa se premier ministre ale ni minisiri tɔ kɔni a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ayiwa ekɔli kɔni ka a wulila kalan wulila kalanden mansaw kalan ɲɛmaaw olu kun bɛ yen nɔ ayiwa a y'a fɔ k'a daminɛ Kayi ka na Bamakɔ fɔ a n'a fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ayiwa min ye laɲiniw ni fɛnw ye ayiwa olu yɛrɛ kɔni kalankaramɔgɔ minnu kun y'o kɛ ko olu sɔnna bi ayiwa k'u ka laɲini tuguni k'a ɲɔngiri yaasa kalan ninnu kɔni bɛ se ka taa jamana ka premier ministre ale yɛrɛ kɔni kumana a ko nisɔndiya a dan ye ale yɛrɛ kɔni ta ye a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ma jamana kalan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalan a teriw minnu bɛ ka anw ka kalan dɛmɛ a bɛ a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo ayiwa a b'a yira k'a fɔ anw bɛ waati min na kalan a ye fɛn bɛɛ lajɛlen Mali kura min n'an bɛ k'a laɲini Mali kura in a tɛ se ka sɔrɔ fiyewu fo kalan ɲuman ayiwa o ɲuman ale ko ale kɔni nisɔndiyara ka bɛn ni nin wale ye nka hakili ka to a la halisa min bɛ tali kɛ article 39 la a ko a bɛ yen dɛ e ko ni a ma ɲɛnabɔ ɲinɛ kalanko a bisi basa a tɛna juguya ni waati tɛmɛnlenw ye wa bari ka d'a kan kalankaramɔgɔw u sɔnna fasoden ɲumanya o kama jamana kanu kama laɲini min b'u la ka se ka olu ɲɔngiri n'a ma ɲa a kɛra ten ayiwa gouvernement kɔni bɛ k'a disi gosi k'olu ye walan ta ayiwa hakɛ min bɛ yen nɔ a tɛ bɔ a sira fɛ halisa wa n'o ma kɛ a ko tɔ an bɛna sigi k'a lajɛ don n'a nataw la Fasiri sɛbɛnba ye Mamadu Jara ye anw ye min bɔ le pays kɔnɔ
alisa ka to min ye kalan nasirako la an bɛ taa Soir de Bamako ni le pays ayiwa ministre y'a yira k'a fɔ ko kalanta a kɔni a kɛra tetew ye a jɛyara ayiwa nka min ye alisa Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen n'u ko ten ko kalan taara a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ayiwa min ye Soir de Bamako ye olu b'a yira k'a fɔ n'i taara Tombouctou Gao min ye Kidali ye ko kuma min bɛ ka fɔ ko o tɛ tiɲɛ ye yɔrɔ la dɛ n'a bɔra a faaba kɔnɔla yɛrɛ kɔni na ayiwa n'i taara a togodaw a n'a dafɛ duguw la kalanko kuma yɛrɛ kɔni a tɛ se ka fɔ yen dɛ ayiwa n'a ma ɲa a b'o fɔ togo la ko kalanko kuma min bɛ ka fɔ ko a taara fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ko wa ko kalan fɛn fɛn da kan ka don a la k'a bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin nɔ ko fasili sɛbɛnba a to o nkalontigiya wa a b'a yira k'a fɔ école yɛrɛ kɔni dayɛlɛnna nka a dayɛlɛnna yɔrɔ la yɔrɔ min ni kalanw bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na kɔni yɔrɔ min n'olu tɛ banbaaciw kɔni olu ka mara de kɔni kɔrɔ ko kalan sera ka kɛ nin yɔrɔ kofɔli na kalan sera ka ta nin yɔrɔ kofɔli na nka yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni banbaaciw yɛrɛ kɔni dagalen bɔ olu da ko kalan ma ta yen fɔlɔ dɛ k'a fɔ minisiri ɲɛna fasili sɛbɛnbaga o ye Umaru Gindo ka to alisa min ye Soir de Bamako kɔnɔna la ayiwa min ye Côte d'Ivoire finitigilaka 46 a tɔ min bɛ yan k'an ka a maana bɔ i b'a ye alisa tanikasigi o kɔni o cayara min ye communauté internationale ye n'a bɛ fɔ cidenw minnu bɔra an ka kelenya tɔnba olu fɛ i b'a ye ko in kɔni Mali ale ni Côte d'Ivoire cɛ ka bɛn ni finitigi 46 ye a kuma a taara yɔrɔ jan ka bɔ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ ka taa min ye CEDEAO ye ka bɔ CEDEAO la ka taa Union africaine na ka bɔ Union africaine na ka Union européenne kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi fo ka taa se Nations Unies yɛrɛ ma a b'o kɛnɛ de kan sisan ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ka taa ni ka sigi n'u ka wuli ka jɔw kɛ u ka bagabagalikanw k'a bɛɛ lajɛlen fɔ Mali ɲɛmaaw u ma b'u jɔyɔrɔ la ayiwa min ye bi an bɛ waati min na wuli ka jɔ kura min ye ka na Sheriff de Nyoro n'o ye Buye Ayidara Asharafa ayiwa wuli ka jɔ kɔni sera ale ma min ye ka se ka dɛmɛ kɛ cogoya min na ayiwa olu ka finitigi 46 min bɛ yan olu kaana bɛ se ka bila cogoya min na n'aw hakili b'a la ka bɛn ni septembre kalo tile 28 ye pankuru jigi kɛnɛ min bɛ Nyoro du Sahel ayiwa Côte d'Ivoire avion a kɔni a nani duga masa jigi yen nɔ n'i donna a kɔnɔ k'a lajɛ maa min bɛ n'a bɛ fɔ ko Alassane ka conseiller spécial n'ale yɛrɛ tɔgɔ de ye min ye Ali Kulubali ye Ali Kulubali k'o don kan CC Kome n'a tɔgɔ fɔra maliden bɛɛ b'a dɔn ale de ye Grand Radisson o tigi don ayiwa min ye ka bɛn ni nin waati ye wa ni n'o ye ayiwa sɔrɔ bosobaga wɛrɛw ye olu kɔni caman de dara ɲɔgɔn kan ka na min ye Buye Ayidara fɛ yen yaasa ale bɛ se ka i da don cogoya min na Côte d'Ivoire finitigilaka minnu bɛ yan olu minɛra kabini juillet kalo tile 10 olu kaana bɛ se ka bila cogoya min na ayiwa i b'a ye k'a fɔ maa dɔnma y'a fɔ k'a fɔ nin wulikajɔ min kɛra ka na Buye fɛ yen ka maa dɔw ka hakilina don minnu n'olu ye politiki maa ye n'u bolila ka taa bisimila minɛ Côte d'Ivoire o dɔ ye Ibou Cissé ka taa Karim Keita fo ka taa se cɛman Ibori Kulubali ma olu de kɔni ye nin hakilina ta siga kɛlen b'a la ten nka maa minnu kɔni yera o to olu ye o de ye CC Kome ale ni Ali Kulubali fo ka taa fara maa wɛrɛw kɔni kan olu de nana yaasa min ye sirifukɛ ale bɛ se ka kuma n'o ye Mali ɲɛmaaw fɛ bi bari ka d'a kan u ka bonya ani bonyamasigi o kɔni o kɛra ka taa karamɔgɔ in yɔrɔ la bari a y'u dɛmɛ u ka hakilinaw u ka fɛɛrɛw la jamana mara la a y'u dɛmɛ a kɔnɔna la ayiwa ɲininikɛla b'a yira k'a fɔ ko n'ale y'i da don a la ayiwa ko a bɛna dɛsɛ ban wa fasili kɔni sɛbɛnbaga o ye Laya Jara anw ye min sama ka bɔ ni a bɛ fɔ Soir de Bamako ale yɛrɛ kɔni kɔnɔ ka bɔ Soir de Bamako la an bɛ taa Indépendant la Indépendant an bɛ taa n'o ye Kɔbala n'a fɔra Kɔbala Banginida bɛɛ b'a Banginida ayiwa o mara don min ye Yusufu Konate fo ka taa se Job Wasolo ale ni Seyiba olu kɔni ye wuli ka jɔ de kɛ ka taa don min ye ka bɛn ni ayiwa octobre min ye septembre kalo tile 18 ka taa bila tile 19 su la octobre kalo tile 18 tile 19 a su la san 2020 a kɛ waati mɛn na ayiwa min ye ka bɛn ni 3h du matin yɛrɛ wuli ka jɔ min kɛra nin denmisɛnnin kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni fɛ u taara ka taa bi Musa Kɔnɛ a n'a muso dalen bɛ ayiwa u b'u ka nbɛnja baro la
kuma dumanu olu be fo aywa ka bagabagali kan ni koni balla ka bo ka wuli ka bo a muso yɛrɛ kɔni kɔrɔ aywa kamana gwan kɔni ye Musa Kone sɔrɔ ale kɔni ye a ka fenêtre ko de ta ka boli ka bɔ min ye ni denmisɛnnin kofɔlen ninnu u donna n'o ye Musa Kone a muso kɔni kan nka u ma se muso in ma bolofɛnw u y'o olu ta aywa min ye Musa Kone ale ye kiiri tigilamɔgɔw k'olu sɛgɛrɛlen kɔ waati min na olu ye ɲinini kɛ maa min ye Yusufu Konate k'u tɛgɛ da ale kan kiiri baaraw kɔni olu bɛɛ lajɛlen kɛra i b'a ye k'a fɔ Bamako n'o ye commune 5nan o kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni fɛ aywa y'a yira k'a fɔ min ye Yusufu Konate aywa i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ɲininkara k'a kɛra cogo di Yusufu Konate a jɔra la k'a fɔ n'u ye Musa Kone muso ye o de kun duma ale yɛrɛ ye koyi muso in de diyaɲɛ kama ale ye binkɛ kamalen kan a n'a muso yɛrɛ kɔni dalen kan o min fɔra ni ɲininkaliw kɛra n'a jɔra la o fana ye san 3 ni a bɛ tali k'o la o kaso k'o suma k'o d'a ma bari binkali a taara o kɛ cɛ a n'a muso u dalen o b'u ka bɛndiya baro kɔni na an bɛ waati min na min ye maa kofɔlen ye n'o o ye Yusufu Konate aywa ale kɔni bɛ min ye aywa kasobonba la sisan nɔ a lafiyayɔrɔ a bɛnnen bɛ yen ma halisa ka to min ye indépendant kɔnɔna la Maimuna i b'a ye k'a fɔ maa dɔ tun bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ale ma ko John ale san 38 ne aywa a muso yɛrɛ de kɔni tun bɛ suru ni niruw bɔ a la waati bɛɛ lajɛlen na cɛkɔrɔbatɔ e tɛ foyi dɔn e tɛ i ni o i t'olu bɔdɔn ɲɔgɔn na e kɔni e tɛ foyi ye e ma kɛ foyi ye fɛnɛ ni kuma min bɛ fɔ John ma san 38 o de digira John na John fɛnɛ wulila ka taa école la n'a ma ɲa a bɛ nin tɔgɔ la ale fɛnɛ kani ale bɛ taa kalan kɛ a taara ka taa tɔgɔ sɛbɛn a yɛrɛ prémandé zone do classe kɔnɔ waati min na denmisɛnw wulila bonjour monsieur olu yɛrɛ kɔni kun hakili la ko John ye olu ka kalan karamɔgɔ de ayi John ko n t'o ye ayiwa ɲaw ɲɔgɔnna siri n nana ka na kalan ni kɛ aw fɛ ale kɔni dalen dɔ la a bɛ se san 50 ma waati o waati ale kɔni ale n'a ka diplôme sɔrɔ dusu n'o ye walima musoko dusu n'o y'i bila ko ko la o bɛ kɛ fo ka se a dan na an bɛ waati min na John kɔni a b'a ka dɔnniya ɲinini na ni Ala sɔnna a ma ni min bɔra la don n'a nataw la an n'o da o tulo kan an b'a fɔ a k'an bɛn ayiwa ni de bɛ dansigi bi yɛrɛ gafe kunnafoniw la ayiwa an b'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ kɛra an n'an baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fɛ Maimuna Tarawele b'o la fo ka taa se Salifu Tarawele ma kunun Salifu ni bi Salifu olu tɛ kelen ye nin ye anw yɛrɛ ka ɲɛmaa ye yan nɔ Salifu fo ka taa se aywa min ye Maki Kane ma aywa Sabalikɛɲi Ture ale ni min ye aywa maa caman fo ka taa se Ajala aywa ninnu bɛɛ bɛ Dede Wan ale ni min ye Darame aywa Sidiki Ture ninnu bɛɛ bɛ anw fɛ yan nɔ aywa fo ka taa se Kalu Ture nin bɛɛ ye anw ka baarakɛɲɔgɔn ye yan nɔ min tɔgɔ fɔra ani min tɔgɔ ma fɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Usman Kane ale fana ye an ka baarakɛɲɔgɔn de ye a bɛ farala an kan an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ